Balimaw, an ɲɔgɔn tuma, kibaruyaw b'an bolo ka sa kulo ma. O de k'a fɔ kunun, juin kalo tile 20 kɔnɔna la, kalata sɛbɛnw dili daminɛna an ka jamana kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ an ye, sɛbɛn ninnu ma se ka di yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na, i n'a fɔ Bamakɔ commune dɔw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune 2 ni commune 3 ni commune 4 ani commune 5 kɔnɔna la. An ka kunnafonidibagaw wulila ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ. O hukumu kɔnɔna la, u ye ɲininkali, u yɛrɛ y'a jateminɛ, baara ninnu ma se ka daminɛ fo ka taa fɔ 14 heures tɛmɛna. U wulila ka se mairie ɲɛmɔgɔ dɔw ma ka ɲininkali sɛbɛnw na u la, k'an ladɔnniya munna baara ninnu ma se ka daminɛ. U ye jaabi min d'an tulo ma, o de ye k'a fɔ n'an y'a jateminɛ, sɛbɛn ninnu kan ka di ekɔlisow de la, caman kan ka di ekɔliso ninnu de la. Donc n'an dun y'a jateminɛ, an bɛ wagati min na komi sisan, ekɔlidenw bɛ ɲɔgɔn danba dɔ la n'an b'a fɔ o ma ko bac. O hukumu kɔnɔna la, sɛbɛn ninnu ma se ka di. Nka ni bac in banna dɔrɔn, n'a kuncɛra dɔrɔn, sɛbɛn ninnu dili bɛ daminɛ joona pour que jamanaden bɛɛ k'i ka sɛbɛn sɔrɔ ka kalata makɔnɔ. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo k'a fɔ an ye, o de tun ye k'a fɔ juin kalo tile 17 su, kɛlɛba dɔ wulila Gundamu dugu kɔnɔna la, bagangɛnnaw ni sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ. O kɛlɛ, an ka kunnafoniya y'a jira k'a fɔ kɛlɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye, bagangɛnnaw y'u ka baganw bila ka don sɛnɛkɛlaw ka foro kɔnɔ. O hukumu kɔnɔna la, sɛnɛkɛlaw ka dankan min tun bɛ foro la, o wulila k'i jɔ o waleya in na pour que ka waleya in bali. A nana kɛ ni kɛlɛw ni ɲɔgɔn cɛ, u ye o ci k'o da jeli la kosɛbɛ. O ma se ka bɛn sɛnɛkɛlaw ma, u wulila, o tɛna kɛ kɛlɛba ye ka joginw bɔ a la. Maa saba ɲɔgɔn na o joginna. A yira k'a fɔ mɔgɔ fila kɔni, olu ka jogini juguyara, kelen bɛ yen nɔ, o yɛrɛ bɛ Gundamu dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔna la. An balimaw, ni kibaruya de tun b'an bolo ka lase aw tulo ma. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.